An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bi alamisa bɛnnen bɛ nasara san kalo fɔlɔ ye janvier kalo ye bi o tile 5 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'o ye lasiri laban ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 12 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 san don o de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Togo jamana ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Fort Ɲasinbe la ale nana an ka jamana kɔnɔna na kunungo o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka Faranjala fanga premier ministre n'o bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni ministre fila olu tun talen bɛ Brésil jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la finitigilakaw ka kɛlɛladege yɔrɔ min n'a bɛ f'a ma ko école de la guerre o maa kun filanan ka baaraw kɔni daminɛna o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Jamil Bitar n'ale M5 RFI maa dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko gouvernement kɔni ko yɛlɛma dɔ kan ka don a ko taabolo la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan walasa mɔgɔ denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo Faranjala fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale ye Togo jamana ɲɛma ale ko bisimila tilelafana to dun waatiw kelen kɔfɛ Togo jamana ɲɛma Fort Ɲasinbe ale kɔni nana an ka jamana kɔnɔna na kununko taama in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ a yirala k'a fɔ maa caman ka fɔ la Fort Ɲasinbe nin t'a siɲɛ fɔlɔ ka se ka na an ka jamana kɔnɔna na kabini Côte d'Ivoire finitigilaka maa 49 olu minɛna an ka jamana kɔnɔna na ka maa 3 bila n'a ma ye k'a fɔ ko hali sisan k'a tɔ ye 46 ye Fort Ɲasinbe ale ka taa ka segin kɔni ka ca an ka jamana kɔnɔna na maa caman ka fɔ la k'a ka kunungo nani k'a bɛ boli hukumu kɔnɔna na kunungo colonel Asimi Goita ale y'a kunbɛn an ka sanangurujigi kɛnɛ kan u taara kulubakaw fɛ yen nɔ u taalen nɔ o ye ɲɔgɔn ye heure 3 bɔɲɔgɔnko o ɲɔgɔn ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw la Fort Ɲasinbe a kɔni sira ɲini ni ka se ka taa Togo jamana kɔni kɔnɔna na ni taama in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kunnafoni jɔnjɔ kɔni o ma di u ka ɲɔgɔn ye kɔni kun kan an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ daga da an ka jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Mali premier ministre n'o bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni ministre fila olu kun taara Brésil jamana kɔnɔna na taama in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka taa Brésil jamana ɲɛma ka se ka taa ale ka sigiliw kɔni baaraw kɔni kɛ n'o bɛ tali kɛ Lula la u ka sigiliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛɛrɛw tigɛla ka se ka hakili jagabɔ dɔw kɔni kɛ Mali ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo min na janko Mali ni Brésil jamana olu bɛ bolo ɲɔgɔnma baaraw kɔnɔna na kabini kuma jan fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛla ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ jamana fila in u ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya min na ka u to Brésil jamana kɔnɔna na premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ investisseur do aya ya ye mɔgɔw reçoit aya nga délégation reçoit cogo min na a ma se ne ka kuma ka bɛɛ y'a ye a y'a reçoit nisɔndiya kɔnɔ k'a yira an na ko an ye teriw ye k'an to yan an ka délégation ba min nana mɔgɔ dɔw b'a la min b'a yira maliyɛnw la ko président de la transition bɛ fɛn o fɛn kɛ maliyɛnw nafa de b'a la y'a dɔn Mali sisan problème fɔlɔ o ye lakanako ye a filanan o ye dumuniko ye donc délégation min nana u nana o kuma fɔ parce que u b'a dɔn ko lakanako la avion caman b'an ka jamana la u bɛ y'o Brésil dumuniko fana la agriculture ni élevage an ni Brésil an bɛ coopération la a mɛnna a filanan an bɛ kɔɔri caman sɛnɛ Brésil bandemo fana la donc ministre nana ne fɛ u ye réunion 3 de kɛ k'a yira ko an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ sodaso fana nana u y'u ka baara kɛ u ka sira la proposition do b'an fɛ Mali bɛ se ka nin bɛɛ réparer cogo min na an bɛ to proposition kɛ président yɛrɛ b'a lajɛ ka décider min ka d'a ye u b'o kɛ mais an ka relation ni Brésil kɔni u ye impulsion ba dɔ sɔrɔ parce que ni ye Afrique jamanaw lajɛ n'a tɛmɛna jamana u bɛ portugais kan fɔ jamana minnu na Afrique jamanaw tɔ délégation ba min nana ani ɲɛmɔgɔ ba min nana ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye Mali ka délégation ye Brésiliens y'o apprécier kosɛbɛ o de kama n b'a dɔn ko suite bɛ nin na ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati hali bi Brésil ko hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw kama Abdoulaye Diop ale fana tun b'a kɛnɛ kan yen nɔ ale ye seereya mun di ani Brésil ɲɔgɔn cɛ an ka lamɛn Brésil ni Mali an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis san damani
a bɛ san 10 bɔ sisan Brésil olu ye ambassade dayɛlɛ Mali la, Mali fana ye ambassade dayɛlɛ u fɛ. Mais san'an ka ambassade dayɛlɛ an y'an bolo don sɛbɛn dɔ la n'o ye accord de coopération ye pour que an n'u ka sigi k'a lajɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min. Bon, baara bɛ kɛ fɛn damadɔ de kan k'a lajɛ Brésil n'an bɛ se ka baara kɛ min kan. A fan fɔlɔ o ye sɛnɛ yiriwali siraw ye n'o ye agriculture ani élevage ye. Bon, u y'an dɛmɛ baara caman na o la. U ye mɔgɔ dɔw bila ka na hali an ka institut d'économie rurale la olu ye baara kɛ kɔɔri ko ninnu kan. Dɔw fana nana k'a lajɛ bagan ninnu lamarali n'o ye élevage ye olu fana bɛ se ka kɛ cogo min. Hali environnement ko kɛlɛw olu bɛ se ka kɛ cogo min. Donc o fan caman Brésil yɛrɛ coopération fanba o ye agriculture ni élevage domaine ye. Olu ye avance caman sɔrɔ o la. Parce que n'i y'a jateminɛ kabini président Lula yɛrɛ bɛ yen nɔ u sera ka mɔgɔ 20 ko k'olu dɛmɛ pour que ka se ka kɔngɔ kɛlɛ. Secteur ba min fana bɛ yen n'an ni Brésil bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye lakanani sira ye. I y'a dɔn o expérience ba bɛ Brésil la. Olu yɛrɛ bɛ minɛn caman produit o sira fɛ avion ni fɛn caman. Donc hali an yɛrɛ fana an ye équipement dɔw san u bolo kɔrɔlen. Donc lakanani sira fɛ o équipement ninnu fana baara an bɛ se ka baara kɛ ni Brésil ye pour que ka o ko ninnu k'olu lataa ɲɛfɛ halisa. Ni tun bɛ tali kɛ ministre Abdoulaye Diop la Brésilikaw fɛ yen nɔ, o y'a fɔ cogo min na, yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati. N'an bɔra yen, furancɛla fanga ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka kalanso dɔ kɔni k'o dayɛlɛ n'a fɔ a ma ko école de guerre. O dayɛlɛ kabi kuma jan, a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ. An ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ se ka lakɔgɔ cogo min na kɛlɛ yɛrɛ kalan na ka se ka kɛlɛ ɲɛdɔ kɔni k'o kalan kɔni k'u kun. A maa kun fɔlɔ minnu kun donna n'o y'a kalanden fɔlɔw ye olu bɔra. Dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na fɛɛrɛ kɔni kɛra kalanden kun filanan olu kɔni donna. Baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cogo jumɛn wa ɲɛmaa bɛ tali kɛ colonel major Ibrahim Numugo an k'ale lamɛn. Kalan min don ayiwa sɔrɔdasi jolenw de bɛ na mun déjà kalanw b'u la sɔrɔdasiya faamuyali b'u la u y'u ka commandement kɛ terrain kan ayiwa u bɛna o dɔnniya ninnu de girinya non seulement sɔrɔdasiya sira la mais sɔrɔdasiw kelen tɛ guerre kɛ o ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ jɛ ka baara kɛ donc ni kalan in kun de sisan ka olu dɔnniyaw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ayiwa sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw sini n'u tilala nin kalan in na u bɛ se ka baara kɛ état major kɔnɔ cogo min a kɛra Mali kɔnɔna ye o a kɛra jamana wɛrɛ ye o ou bien baarakɛda wɛrɛ mun ka fɛn ɲɛsinen don jamana lakanani kan mun ka baara ɲɛsinen don kan u ni olu mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo facilement. Ni tun bɛ tali kɛ kalanyɔrɔ ɲɛmaa la colonel major Ibrahim Numugo u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nɛgɛlan ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra yen Jamil Bitar n'ale ye M5 RFP maa dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko furancɛla fanga bilama k'a gouvernement kɔnɔ ko yɛlɛma kan ka don taabolo dɔw la dɛ ko dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ka baara k'a tɛ ka bɔ a nɔ na jango ko ni an ka baarakɛyɔrɔ tɔw lajɛ ko maa dɔ bɛ yen kabini kuma jan ko yɛlɛma tɛ ka don a baaraw la. Jamil Bitar ye min fɔ an ka lamɛn. Gouvernement remaniement kan ka kɛ obligatoirement Assimi ni Choguel kan ka gouvernement évaluer bi min ye min kɛ est-ce que o tigilamɔgɔw kan ka to u place la wa u man ka to a la wa est-ce que u ci min kalifal'u la est-ce que a ye nimisi wasa kɛ wa parce que anw tɛ se ka kɛ ministre ka défenseur ye nous on ne peut pas faire ça anw ye peuple de donc comme gouvernement de exécutif ye est-ce que n'i ye mɔgɔ bila ci la ci kɔmasegin bɛ yen san kelen ni kɔ donc san kelen ni kɔ jaabi min sɔrɔla la Assimi ni Choguel u b'a dɔn u kan ka se ka jaabili di o la o ye fɔlɔ ye. Filanan ne ko administration Mali administration yɛlɛma kan ka don a kɔnɔna na parce que mɔgɔw bɛ yen olu bɛ poste la depuis lawale fɛn dɔ bɛ yen don o don i bɛ ko kelen de kunna e tɛ ko kura ɲini na e tɛ recherche kɛ la donc e sigilen bɛ min kunna nin ye c'est comme sɔgɔma wulila an taara bureau la an seginna donc kow bɛ kɛ don o don ko kelen donc on a besoin aujourd'hui que il y ait du sang neuf au niveau de l'administration pour que baara ninnu bɛ se ka yɛlɛma. N y'a fɔ premier ministre ɲɛna a ka disposition ta parce que on ne peut plus rester comme ça et puis maliyɛnw sigilen bɛ ne b'a fɔ a bɛ digi dɔw la mais n bɛ obligé k'a fɔ an bɛ situation min kɔnɔna na régime kɔrɔ o opérateur économique olu de bɛ continuer ka Mali marché k'olu exécuter cogoya kɔrɔw avec les mêmes pratiques donc o ye ko min bɛ mɔgɔw la futinɛna don o don dɔw ko an y'an ka kɛlɛ kɛ an m'an ka kɛlɛ kɛ donc moi je pense que o situation min bɛ yen que transparence kan ka kɛ
marché public là, on a demandé à ce que le train de vie de l'État d'Okabouala, on a 10.17 mesures. M5 fait Amablade. Il faut que les gens comprennent. Parce que Choubi Djignyana, il faut que les gens comprennent. Mogo de Ninturala, Mogo de Jogilimbe, Ninko Nkonnana, Mogo de Uka Demayao abandonné Ninkonnana. Ante Mogo la koui, Ante Mogo Kelela koui, Ambe Djamanako Kelela. Donc, c'est 10.17 mesures. Mogo Nikitu do cadre Konnana. Ah, il n'a pas kanglen fode. Parce que, Kelek Kerano Aklinatadi, Awa, Ambulo, transition kanka barake no o jamana don akilnay ni tumetali ke Jamil Bitar M5 RFP madodo aya fotogo muna fenve daga jamana na yarabi ala kamblo siraka namburay MK coordinateur no bitali ke Cheikh Mar Sisugula kunungo ale ayira ka fo ko dungo juwani yurugu kelali ko matama da ko norolemo la ko nga ko barawti ka ke franjala fanga fede ko ni mal ni Burkina tagale fo ta se laginema ko lu bela jele mbanye dungo juwani yurugu kelali la anga Cheikh Mar Sisugula me Cheikh Mar Sisugula ne MK coordinateur it ko tra corruption ko na ni président eda do mala ko abarabe ngake fona asra bi ka onina male non ta onina ta asra ni ye kubeda from be sekelike a shweni be boda mi fe ni ru be ka seben tumbato aya mo chama tum no kan kamine saya buna kanuna na baraki kan akew we mo mi mine no ye Philippe Boire ani Modou Camara hali bi wata nu ye saya buna nande tawbe mu saluna bakari to la mata wa chama be utara kumnena baraina wire katlida wari chama ngaramura gat kan ga dola ni lagine ni Burkina la je bibina luka barak kenembe aywa lutte contre la corruption abse ka foko ye lutte la corruption kelenka su senta comme yankonte ni tumetali ke MK coordinateur la Cheikh Mar Sissogo ya fotogo muna yarabi fenve daga jamana na ala gamblo siraka namburay malikiri ye baram nunke samba fla ani mugani fla konnana mi metali ke metri Koto Traoré ale gone nyefol ke baraba mununkera wa foka tase ye baram nunke nolu madafa fien yera baraj meunde la metri Koto Traoré angale lame surasi mun bɔra Côte jamana kan ka sanfɛ yan nɔ an y'a ye k'a fɔ k'an ka kiribonda maaw y'u wele k'u bila u bolo kɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli bolo kan a kiri ɲɛna bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la o ye kelen ye filanan fana ye min ye an ye jateminɛ kɛ nin san 2022 in kɔnɔ in na k'a ye an ka kiritigɛ bonda a soba dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Cour suprême fɛn min ye o siɲɛ fɔlɔ ye dɔw b'a fɔ a ɲɔgɔnna kɛra ka tɛmɛ o ka nominali kɛ yurugu ko ta senfɛ o senfɛ an y'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲama caman de bɛ yen min nominana u ye maaw nomina k'u bila kaso la o fana ye fɛn ye fɛn min bɛ yen n'an bɛ se k'a fɔ kiritigɛ bonda o bɔra a ka o yɔrɔ la nin ɲinansa in kɔnɔna in na ni tun ye jateminɛ kɛ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔn buruja tun cayara ye ɲɔgɔn neni tun cayara ye ɲɔgɔn lajaba tun cayara ye kojugu mais a kɛra sababu ye o communicatif procureur ka wuli ka jɔ in kɛra sababu ye ka caman bɔ o fɛn in na an ka jamana kɔnɔna la min bɛ ye o ye nominali ye mais k'a fɔ ko in bɛɛ bi ka kɛ sariya mina ninnu kɔnɔna la ayi o ye ko wɛrɛ ye sariya sɔsɔ wale dɔw b'a la mais o kuma in bɛ fɔ maa wɛrɛw fɛ o bɛ fɔ i bɛ taa sɔrɔ sariya dondaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'a bɛɛ bi ka kɛ sariya mina de kɔnɔna la ayi a bɛɛ tɛ ka kɛ sariya mina kɔnɔna la ka mɔgɔw wele ka mɔgɔw nɔ minɛ ka mɔgɔw bila kaso la o t'a yira k'a fɔ ko kiritigɛ bonda bi k'a ka baara damama kɛ ni o ko ninnu ma se a dan na donc nominali mun bɛ ka kɛ maa mun nominalen de don oui yurugu ta kɛlɛli fɛn na fɛn ɲuman de don mais an b'an jɔ k'a lajɛ a jaabi ninnu bɛna na laban cogo di n'a bɛɛ kɛra sariya minan kɔnɔna la an b'an sigi ka o de kɔnɔ o t'a yira fana k'a fɔ ko u t'u ka baara la u b'u ka baara la mais baara min kalifalen b'u la o kɛli n'u y'o kɛ o tɛ man kan ka ta k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o y'u ka baara kɛta de ni tume tali ke metri Koto Traoré la o y'a fɔ cogo min na yarabi ala kan ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra ye chef d'état-major général de la garde nationale général de brigade Elisi Jean Daw ale kɔni ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sankura hukumu kɔnɔna na an k'a ka seerew lamɛn ne tɔgɔ ye général de brigade Elisi Jean Daw ye sɔrɔsiya bolo fara bi tɔgɔ ko garde nationale ne ye o ɲɛmɔgɔ ye o chef d'état-major
wala b'a fɛ ka sama foli kɛ ka di maliyɛnw bɛɛ ma ani ka di n ka cɛdenw ma o foli b'o kɛ n yɛrɛ tɔgɔ la ani mɔgɔ mɔgɔ ni o bɛ garde nationale kɔnɔ donc ne ka mara la foli bɛ di o bɛɛ tɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ yen ni u tora an ka kɛlɛ nin na ka foli kɛ ka ɲɛsin u somɔgɔw ma ka taasi bɛɛ kɛ ka ɲɛsin u wɛrɛw ma ani k'a fɔ ko ala ka hinɛw na ala ka o dayɔrɔ suma u tora ka minnu to u kɔ ala ka olu balo ani du ala ka du jɔlen to ani k'a fɔw ye u taara ka fɔ fana u taara ka mɔgɔ minnu to u kɔ musow ni denw an bɛ hakili to o la an se k'o ye min ye pour que ka se ka olu dusu salo k'u dusu suma wala k'u ɲɛjiw cɛ an bɛ o baaraw kɛ ɲala sɔnna an tɛna to kɔ o la ka tɛmɛ o kan an ka mɔgɔkɔrɔw minnu ye garde kɔrɔw minnu ye gardiya kɛ an y'a ta minnu bolo ka se ni ma bi k'a fɔ ko tiɲɛ u ye baara ɲuman kɛ ani an b'u fo u ka cɛsiri kama min y'a to an bɛ nin yɔrɔ la bi ani ka layidu kuraya k'a fɔ ko an b'an seko bɛɛ kɛ pour que gardiya a ka taa ɲɛ ani an ka armée ka taa ɲɛ ani an yɔrɔ min ye jamana jɔli la an yɔrɔ min ye jamana lakana na ni ala sɔnna an tɛna to kɔ an bɛna o baara kɛ ka ɲɛ ka fara o kan an b'a fɛ ka foli di an ka cɛdenw ma minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an ka kɛlɛbolo minnu bɛ terrain kan sisan ka fɔ u ye ko tiɲɛ u bɛ baara ɲuman min na o bɛ an nisɔndiya ani an bɛ wasa n'u ka baara ye k'u jija u ka taa ɲɛ ni o baara ɲuman ye hali bi ani an b'u kɔ ani ka ɲɔgɔnw fana fo u ye dalu minnu sigi sen kan walasa an ka se ka minɛnw sɔrɔ walasa an ka se ka an ka baara in kɛ ka ɲɛ an bɛ foli kɛ ka di u ma ani k'a fɔ ko an ye layidu min ta fana k'a fɔ ko baara min kalifala an na an b'an seko damajira kɛ pour que baara in ka se ka se a kunna jamanadenw ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ni ala sɔnna an b'o sira kan ani an bɛ taa ɲɛ ani mɔgɔ minnu fana banana an ka nin ko na kɛlɛ nin na an bɛ nɔgɔya da kɛ u ye ko ala k'u segu yɛrɛ ma ala ka nɔgɔya kɛ u bɛɛ ye ani ka maliyɛnw bɛɛ fo ani an mago bɛ min na an bɛ deli k'a fɔ k'a ɲini u fɛ hali bi an ka bolo di ɲɔgɔn ma min ye terrorisme kɛlɛli ye sɔrɔsiw mago bɛ kunnafoli la an mago bɛ baarakɛɲɔgɔnya la an bɛ taa yɔrɔ minnu na ani mɔgɔw kana siran u ka kunnafoli jɛlenw di an ma ani an fana bɛ an seko kɛ ani an b'a fɔ an ka cɛdenw ye toujours an mana taa yɔrɔ yɔrɔ a ka population civile bonya n'a y'u bonya siga t'a la u b'a dɔn k'aw nana u lakanani kama ani u b'u seko kɛ ka kunnafoli ɲumanw d'aw ma min b'a to a ka baara bɛ se ka ɲɛ aw bolo ani kana kuma kuncɛ ni dugawu don ye hali bi k'a fɔ ko an ka jamana ala ka kɔlɔsuma ani an ka kɔrɔ ala ka taa ɲɛ ala ka sɔrɔsiya bɛɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko san kura ala ka kɛ an fɛ hɛrɛ san ye ala ka kɛ an fɛ sesɔrɔli san ye minnu b'an kɛnɛ ala ka kɛnɛya dafalen d'u ma hami ko wɛrɛ bɛ minnu na ala k'o hamiw bɛɛ nɔgɔya degun bɛ minnu kan ala ka o degun ɲani ka bɔ yen nɔ ka ala ka cogoya bɛɛ walasa an ka jamana ka se ka taa ɲɛ hali bi a ka wulikajɔ la an bɛ min na n'o ye o wulikajɔ ye o ka se ka sabati ani jamana ka se ka lafiya sɔrɔ yarabi ala ko dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ni tun bɛ tali kɛ garde nationale maaw ka ɲɛmaa la n'o bɛ tali kɛ général de brigade Elise Jean Dawola a fɔra cogo min na yarabi ala ka nin dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye 31 ko mugu kɔnɔna na 31 su sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a ko sirabanga kasara kɔni ko caman bi kɛ dɛ min bɛ tali kɛ protection civile maaw olu ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ lieutenant colonel Adama Jatigi Jara la ale b'a ɲɛfɔ an ye o baara minnu kɛ 31 su an ka lamɛn an ka baara kɔnɔna la banabaatɔ minnu sɔrɔla 63 mɔgɔ 3 kɔni bɛ yen olu tanyana o mɔgɔ 3 minnu tanyana dɔ y'a yɛrɛ fili kɔlɔn kɔnɔ ani dɔ tora ji la et puis dɔ fana y'a yɛrɛ faga sokɔnɔna la o ye mɔgɔ 3 ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔw jɛrɛlen bɛ yɔrɔ caman na an ka mɔgɔw b'olu la o ka taa ni yɔrɔ 20 ye ni tun bɛ tali kɛ sapeur pompier ɲɛmaaba la lieutenant colonel Adama Jatigi Jara o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka faamu ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma basigi bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra ye hali bi 31 ko hukumu kɔnɔna na 31 kɔfɛ san yɛlɛmalen na min bɛ tali kɛ an ka forobacaw a baara kɛbagaw u seginna ka don u ka baarayɔrɔ la u b'u ka sanyɛlɛma foliw kɛ an ka dɔw ka siraw lamɛn. Nin y'an san 2023 san daminɛcogo ka ɲi mun na parce que pour que i k'a dɔn san daminɛcogo ka ɲi n'an ye 2022 min banna sisan an y'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye baara min kɛ pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la pour que an bɛ se ka an ka kɛlɛ nin kɛ walasa Mali bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na k'a ka danbe segin a ma cogo min na u ye baara min k'o la jaa min bɔra o baara la bɛɛ lajɛlen y'o ye vraiment o tɛ hali ni ɲɛ tɛ ko la i ɲɛ b'o la. an y'a objectif minnu fixé an ka se k'o objectif fɛnɛ atteint 2023 kɔnɔ inchallah an bɛ dɛmɛ ɲini effectivement an ka ɲɛmaaw fɛ an ka ministres fɛ an ka ani an ka partenaires u y'an dɛmɛ cogoya min na ka kɔrɔ u ka se ka an dɛmɛ hali sisan pour que an ka se ka objectif atteint an hakili la inchallah o dɛmɛ an b'o sɔrɔ parce que o dɛmɛ toujours an y'o dɛmɛ bénéficier kɔni soutien an y'o bénéficier an ka autorités la an y'o soutien bénéficier an ka partenaires la u ka confiance u ka danaya b'an kan donc halisa ala ko o danaya sabati. Ala ka 2023 diya ni 2022 ye ka Mali ka crise ban pepewu Malien bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ
parce que kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ an bɛɛ jɛna k'an bolo di ɲɔgɔn ma san tɛmɛnen ninnu na k'an bila an ka ɲɛmɔgɔw ko o de y'a to an ye nin jaabi sɔrɔ bi n'an tun tila-tilala an tun nin jaabi sɔrɔ maliyɛnw y'a ye sisan ko n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma farafinna bɛɛ bɛ ɲɛbɔ an fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ an fɛ. san kura daminɛ kɛcogo ka ɲi alhamdulillah an bɛ ala tanu ala y'an sɔrɔ an kɛnɛmana ala ye san kura yira n na ala ka san wɛrɛ yira n na hɛrɛ la banaya la sinikɛnɛya la. n bɛ sankura ni ala ka hɛrɛ tɛmɛtɔlamu bɛɛ ma ani maliyɛnw bɛɛ ani afiriki bɛɛ duɲa bɛɛ ka bɛn sabati parce que n'i y'a mɛn ko bɛn de ɲɔgɔn tɛ k'an ka autorités k'u dɛmɛ u ka hakili miiri ɲuman sɔrɔ pour que an ka se ka bɔ nin ko in na pour que an ka se ka taa sanfɛ kana jigin tuguni pour que mali ka kɛ mali ye comme bɛɛ bɛ mali dɔn kɔrɔlen. Ni tun bɛ talen kɛ forobaca baarakɛla dɔw ka seerew la a fɔra cogo min na yarabi ala ka hakilinaw sabati n'an bɔra ye kulu dɔ bɛ n'a bɛ f'a ma ko MPPMI olu kɔni tun ye faraɲɔgɔnba kɔni labɛn k'u bɛna nisɔngoya taama kɔni kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko lakanabaliya ko fɔ ka taa se kiiri tilebaliya ma olu kɔni tun ma nisɔngoya taama in kɔni kɛ ka ɲɛsin o ma ko nka jamana ɲɛmaaw kɔni ma sɔn u ma sɔn min kɛ u y'a yɛlɛma k'a kɛ meeting belebele ye k'o kɛ bourse de travail la u ka ɲɛmaa bɛ tali kɛ Lozeni Kulubali la an k'ale lamɛn. An tun b'a fɛ ka nin kɛ taama ye taama min n'an b'a yira ko an nisɔngoyalen de don ka ɲɛsin tilemaliya ma ka ɲɛsin dugu cili ma ka ɲɛsin politiki mɔgɔw bi ka k'u kan k'u kumadaw minɛ la an tun bɛ ka nin kɛ taama ye ka bɛn ni bi don yɛrɛ ye laɲiniw kɔnɔna na an b'a kɛ taama ye nka a ko a ma se ka ɲɛ sɔrɔ ka da mun de kan min ye Bamakɔ commissariat ye n'o ye premier arrondissement ye ka taa se Motikaw ma ni an ka mouvement in fana tun ka o ɲɔgɔnna kelen kɛ Moti ko a bɛɛ lajɛlen ka se ka mɔgɔ ma k'u ka bagabaliw cayara u y'an bali fɛn na fɛn min y'an ka sariya dɔ ye an tun ka min kɛ u y'an balo la o kɛra Bamakɔ bi ka mɔgɔw bali ka u ka laseliw kɛ min ye forobaya siraw fɛ donc o b'a yira an na k'a fɔ an b'a fɛ ka démocratie jɔsenw kari a ko min kɛra sisan an kɔni sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kan ka na yira k'a fɔ anw bɛna laseli kɛ ka yira malikaw la Bamakɔ ka se Moti ma a commissaires ye min kɛ k'u ye sariya sɔsɔ de kɛ sariya sɔsɔ in tɛna se k'anw fari faga an ka se ka wulikajɔw kɛ walasa nin ko ninnu danga siri la a ko min ye colonel Asimi Goyita ye ani a jɛɲɔgɔnw olu minnu bɛ fanga la bi ko ninnu de y'a ɲɛfɔ malikaw ɲɛna yan ka ɲɛfɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'u nana jamanadenw ka kɛlɛ ka dafa ka d'u ma o kɛra ka bɛn ni 2020 kɔnɔna ye 2020 o uti kalo tile 18 k'u nana an ka kɛlɛ dafa a ko nka anw nana ye jateminɛ la ja ninnu ye kɛlɛ politique bolo ye u m'an ka kɛlɛ laban u y'u yɛrɛ sɔn de a ko o kɛlen sisan anw ye jateminɛw kɛ ko walasa u tun y'a ɲini minnu fɛ u tun y'a lajɛ k'u bɛna bɛn ani kɛlɛ ko ka dan sigi u la nka anw y'a ye k'a fɔ siga tɛmɛna ko ma k'o cogo la dugu bi ka ci kirile maliya bi ka boli mɔgɔ dɔ kan mɔgɔ kelen bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛna o ɲɔgɔnna kɛ kelen o jalakila kelen tɛ jalaki o de ye kilemala kiri sira fɛ an ko an tɛna jɛ n'o ye. Ni tun bɛ tali kɛ MPPM ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Lozeni Kulubali la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an ka minisiriso min ka baara ɲɛsilen bɛ soko ani dugukolo ɲɛɲɛnabɔli ma n'o bɛ tali kɛ ka mɛn na ale ka baarayɔrɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye jɔnjɔn ta ka di olu ma n'o bɛ tali kɛ Chevalier de l'Ordre National o kɔni dira olu ka baarakɛyɔrɔ ma caman kɔni ma a ma dɔw bɛ ka nisɔndiya fɔ an k'u lamɛn. Ne ka foli bɛ d'abord an ka faamaw ye minnu ye nin décoration ta ka ɲɛsin an ma bi ne ni décoration ye ne ni baaraɲɔgɔn bɛɛ de ta ye donc kelen k'a dédié u la n b'a fɔ bɛɛ na nin y'an ni cɛsiri parce que nin denda dir'i ma ka ban o kɔrɔ ye i ni cɛsiri de bɛ ɲɔgɔn na sanga ni waati bɛɛ cɛsiri man ka dabila n'Ala sɔnna an b'o minɛ an fa ne ni baaraɲɔgɔn y'o yira ne la ka ban an b'o minɛ an fa n'Ala sɔnna aw ni cɛ aw ni baraji. san 20 kɔ baara bɛ k'a yira ne bɛ ka faso ye ka danaya fɛn danaya donc u ka a bila u kunna kɛ dɔ de bɛ fara a kan sinon foyi tɛ bɔ a la voilà n baarakɛɲɔgɔnw fana u k'a dɔn que n'i ye nin fɛn fɛn sɔrɔlen depuis baara daminɛ fo bi olu fana ka accompagnement de don u sɔnna de ka urbanisme cɛ n'a muso fo urbanisme de Kayi à Kidal u bɛɛ ka baara kɛlen fana o de yiralen ye nin. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kunnafoniya y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Laginɛ wari la ko a bɛna dun an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ Laginɛ mobiliw olu dagayɔrɔ wari in kɔni bɛ dun yen nɔ yaasa ka priorité d'a ma an ka maa dɔw ka seereyaw lamɛn. An bɛ yan ɲɛ mani a bɛ dun boso la Laginɛ mobiliw fana bɛ jɔ boso la a bɛ dɔgɔnin Soni kɔ Laginɛ mobiliw fana bɛ jɔ yen donc Laginɛ mobiliw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni Laginɛkaw bɛ taga yen Laginɛ wari bɛ utiliser
kɛmɛ duuru ye Laginɛ i bɛ ji san na jiden kelen mais n'a bɛ ni nana san n'i bɛ don ɲɛgɛn na ne nin b'i wele se ka don ɲɛgɛn na dɛ f'i k'a kɛ 1000 ni ɲɔgɔn fila quoi Kuremale ne ye 200 d'u ma u ye n den 2 ani nin den kelen de di ne ma o ye 12000 ye quoi parce que 5000 fila ye 10000 ye i mana 2000 fara o kan a bɛ kɛ 12000 ye u ye nin den 2 ani nin de di ne ma Kuremale ne nalen ka bɔ Laginɛ ne nana ni nin den 2 fɛnɛ ye ne ye nin den 2 falen fulakɛ dɔ bolo yan nɔ 100 kɛmɛ o ye 1000 ye 200 o ye 20 ye 300 o ye 30 ye o ye 40 an bɛ sanni kɛ ten nɔ a falen yɔrɔ bi an bɛ taa falen u bɛ sanni kɛ CFA de la u b'a fɔ k'a yɛlɛnna u b'a t'u bolo u tɛ sɔn ka sanni k'a la an kɔni tɛ Laginɛ wari minɛ la transport dɔn n'a bɛ min bolo an b'a fɔ waa falen walima ni chauffeur ye Laginɛ ka de an b'a fɔ nin ka transport ye Laginɛ wari de i t'o minɛ i k'o bila ye fɔlɔ an b'a kɛ ten parce que mobili min bɛ yan a bɛɛ Laginɛ mobili Laginɛ chauffeur ni min nana n'a bɛ taga an bɛ chauffeur kɛ wele nin ko Laginɛ wari b'a kun i b'o ta wa n'a ko ko hɔn b'a ta bon a ye taa i ka bɛn a la chauffeur kɛ de bɛ wari minɛ mais an t'a sɛbɛn bi ye kan parce que min ka d'an ye Laginɛ ni Mali ka bɛn ni an bɛ Ala deli Ala k'a yiriwa fama minnu n'a fɔ ko an ka bɛn Ala ka si janda Laginɛ ka ni Malien i mana yɛrɛ jɔlen tɛ a bɛɛ mɔgɔ suguya kelen mais i mana an ni jamana to mɔgɔ i la danfara dɔ b'an ni ɲɔgɔn tɛ wa ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereyaw la u y'a fɔ cogo min na Laginɛ wari a bɛna dun Laginɛ mobili bɛ ta yɔrɔ min na ni taara ni wari in ye a falebagaw bɛ yen a bɛ falen i b'i ka ciw ɲɛnabɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn ɲɔgɔn sabati ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen kununko an ka maakɔrɔw n'u tun bɛ kuma u tun bɛ zana kɛ ka kuma kɔni bilasira hakilima dɔw tun bɛ yen nɔ olu b'a faamuya yaasa ka nin pereperelatigɛ d'an ma zana nin yɛrɛ kun ye jumɛn ye an ka maa dɔw ka seereya lamɛn n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la ten tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma n'i ko i cɛ ka ɲi su fɛ ni dugu jɛra i bɛ ye an ka bi mɔgɔw de ka jate ba tɛ nin kan sinon fɔlɔ cɛkɔrɔba n'i sigir'u kɛrɛfɛ n'u ye ladilikan fɛn fɛn f'u ɲɛna u tun b'a bilasira ni zana kelen ye o de tun b'a to e k'a dɔn adamadenya yɛrɛ mun ye n'u ko sisan n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la ten tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na o c'est à dire mɔgɔ adamaden i kɛra fɛn de fɛn dɔ de b'a kɔ kɔrɔ o ye tiɲɛ da kuma kɔrɔ o de ou bien ni mɔgɔw k'i cɛ ka ɲi su fɛ ni dugu jɛra i bɛ ye o kɔrɔ tɛ ni dugu jɛra i bɛ ye o tɛ o ni e ko i ye mun ye a mɛnna cogo o cogo ɲɛfɛ i ye don min na i ye fɛn min i bɛ dɔn donc zana an fɛ ko ɲumanba don bamanan na mun na a bɛ mɔgɔw bila hakili la a bɛ mɔgɔw sɔn hakili la a b'i bila sira kan a bɛ adamadenya tabiya a b'o ɲɛ yira i la ko ni surun bɛɛ tɛ bɔgɔ dɛsɛ ye n'a b'a fɔ ka min fɔ mɔgɔ i kana jɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ ko a tɛ se ka ko dɔ kɛ i bɛ jɔ mɔgɔ dɔ la a tigilamɔgɔ a se caman b'a kɔ o de la a bɛ fɔ o ma ko surun bɛɛ tɛ bɔgɔ dɛsɛ ye zana filanan ɲun jigin o kɔnɔnkɔnɔ taama ɲɔgɔn tɛ o fana b'a fɛ ka min fɔ i y'a kɛ o i m'a kɛ o ni i sabalila k'a to yen déjà o y'a ko bannen a jɔyɔrɔ min b'u la anw yɛrɛ nana ka zana ninnu to yen nɔ a bɛ mɔgɔ bilasira de don parce que ni mɔgɔ n'i ye zana yɛrɛ fɔ déjà k'a fɔ mɔgɔ ye a tigilamɔgɔ a b'a dɔn a bɛ se ka i ka message fɔ ka sɔrɔ hali i ma a développer a tigilamɔgɔ ye ni mɔgɔ min bɛ ko dɔn. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka adamadenya tabiya ɲuman Ala k'o faamuya ɲuman di an bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ pieno olu tɔgɔla kalo o kɔni kun cɛra o min bɛ laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na a ɲɛmaaba bɛ tali kɛ Hari Jara la an k'ale ka seereyaw lamɛn. Bamakɔ pieno farala ɲɔgɔn kan a bɛ san damadɔ bɔ an sigira ka kuma ka labɛnw latigɛ walasa an bɛ se ka an ka san ɲɛnajɛw kɛ cogoya min na pieno denmisɛnninw ye kalan minnu sɔrɔ ani u ye ko minnu dɔn an bɛ se ka na o fɔ cogoya min na donc o san kɔnɔna la an y'a nana ka na lajɛ vraiment u ye kalan minnu sɔrɔ san kɔnɔna la an nana ka n'o lajɛ an dun ye baara daminɛ ni an ka partenaire dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Garadem olu ye an formé droit de l'enfant na olu ye an formé citoyenneté la donc an n'u jɛra k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an fana nana nin san nin waati kɔnɔna la ko an bɛna lajɛ an ka denmisɛnnin minnu ye o kalanw kɛ ka n'o kɛ ɲɔgɔndan y'u kun mais ɲɔgɔndan mun don ni an b'a kɛ sensibilisation ye n'o ye ka mɔgɔw bilasira n'o ye ka ɲɛfɔli kɛ jamanamɔgɔw ye ani jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko pienɛw bɛ kalan wɛrɛ kɛ la pienɛw ye waati wɛrɛ sɔrɔ donc u ye nin waati min ta nin ye walasa ka o yira jama la ka jama la faamuya jamana taabolo ninnu kan ani ka denmisɛnninw ka hakɛ ani denmisɛnninw ka kɛta ye mun ye ka se k'o fana fɔ nin na an ka partenaire ka bolo kan donc an nana n'o ye nin semaine na an b'a dɔn jamana bɛ sɛgɛn na jamana bɛ kɛlɛ yɛrɛ la mais est ce que mugudun m'an ka barafo sa donc hakili la an ka denmisɛnninw la ɲɛnajɛ ka denmisɛnninw labɛn ka sini kɔnɔ ka tugu olu de ye sini ɲɛsigi ye mais n'an y'an sigi ten ko foyi tɛ kɛ ko parce que ko jugu b'an kan foyi tɛ kɛ n'o kɛra jamana bɛ sunɔgɔ
o la minnu bɛ se ko la o se ko la bɛɛ bɛ tunu ani olu bɛɛ bɛ taa o sababu de la an ye nin dɔgɔkun in ta k'o dɔgɔkun kɛ dɔgɔkun ye an bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ cogoya min na. Ni tun bɛ tali kɛ Pieno ka ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Hari Jara la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Dabele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa Kongo jamana kan janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na san 2022 waati la jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ADF banbagacikulu dɔw ye n'o ye Uganda jamanadenw ka maa murutulen dɔ minnu sigilen bɛ Kongo jamana kan nin waati in na a jirala ko maa 5 kun minɛla nka nin waati in na lakana tigilamɔgɔw hali bi k'u bɛ wuli ka jɔ la ni maa 5 ninnu walasa u ka kiiriw bɛ se ka kɛ cogo min na barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko ADF jatigɛwalikɛlakulu ko bara foyi t'u la ka taa gwaran da maaw la n'an bɔra an taa Togo jamana kan nin kɛra tasuma kasara ye min kɛra Togo jamana kan a kɛra sababu ye ka maa 24 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ni tasuma kasara in yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min ye mobili dɔ ye n'ale bɛ essence ta ale ni voyageur mobili dɔ ko olu le karila ɲɔgɔn na ka nin tasuma kasara in ye n'an bɔra an bɛna Burkina Faso jamana kan fɛn min ye église dɔ ye ale prêtre dɔ n'o y'a ɲɛmaa dɔ ye a jirala k'a fɔ ko ale bɔnɛna ani na banbagacikulu dɔw fɛ ni banbagacikulu ninnu yɛrɛ k'u ma lakodɔn wale an yɛrɛ kɛra tɛnɛndon janvier kalo tile 2 ni cɛkɔfɔlen yɛrɛ k'a si kun bɛ san 67 la ni waati na Burkina finitigɛlakaw bɛ wuli ka jɔ la wale yɛrɛ kɛra Burkina kɔrɔnya fanfɛla fɛ Burkina dugu min bɛ wuli ko Soro n'an bɔra an taa Brésil jamana kan ni waati na jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Brésil jamana ɲɛmaa ye ko ale y'a kalekan di k'a sigi a ka sarati 2nan tɛmɛnen kɔ ni waati na k'a seginna ka na tuguni Brésil jamana ɲɛmaaya la a ye layidu di jamanaden caman ma n'an bɔra an bɛna Burkina Faso jamana kan tuguni an bɛ segin ka na ye Burkina Faso faaba yɛrɛ la n'o ye Wagadugu ye a jirala ko décembre kalo tɛmɛnen na o tile 26 ko fɛn min ye essence ko gɛlɛya ye ko o kun bɛ Burkina yɔrɔ caman na ni waati na ko ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ ko marabagaw ye fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun dɔ ye Umu Dabele y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nɔgɔya don an dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ